أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Anke len koroko katanga nyini kabo iblisa dangalen toroma amanseme alala ka nga sigi nundo ni Allah taala to barka mai ka kisi annema dire Allah taala fe akoke doni da madiyan kan Muhammadul Mustafa ani asodunge sanmo anaka sahaban mo tiba san mime afanya na kafo doni ni farida islamé chema ana musulman bela jelinka ka awfo ka walen mando awfo mo fedi nyama dale mana ni wati na malikono fogata se malikoka ambe aw bismillah. L'enseignement du vendredi jamkami blala senka Shirifla TV jabrani fe oni aw amse nga batu ka chugo odo nokoyala ani lafiala amani na ala fe ya rabbi alaka anga fota ni sababa ben anga bisiki konana babu semi ni amina masala okan otidore ode seli suno yina amba fo sunanu salat seli suno figu dono feino niko suna otidore ode femi ni yake iga bato konana ibe baraji soro ala ni nyina na ko fana ite nyanyi abifode ma ko suna ni nyina na ko ite nyanyi nga iba ka fo baraji ani fisamanti ababita ki ida amani na ala fe alaka family ko nyumandi ama anka mazhabu la no de mazhabu Imam Malik suna ye fly fana suna muakkada wa sunna khafifa. Suna do be no o ka gele bini ala sonama amina anda se o de ma na bi foma asuna no muakkada seli suna gele tan anga doni bagaw figu geturabaw o ye seli suna ka sogolon katabla tan bonyonkula anyo fa onya na nga sigi temeluna fem ye jate dawo ye kumaro la iba soro do ba bla jate da do la ibita soro jate da were la oti bashi o bela jele mi talike asogololi ba soro do bi fen fla fara nyogon ka ko ke bengelenye iba e do bi abobo nyogona o de binani jate dawo fofoli nyogon ko amanyi na ala fe ala ka famiyal ko nyimandi ama qala al imam ibn ashir rahimahullah سننها السورة بعد الوافية مع القيام أولا والثانية جهر وسر بمحل لهما تكبيرة إلا الذي تقدم كل تشهد جلوس أول والثاني لا ما للسلام يحصل وسمع الله لمن حمده في الرفع من ركوعه أورده الفز والإمام هكذا haza ukida amora kani kuma kanu fi awnyana anga doni bado beno al imam ibn ashur alebe afanyana aka kitabu kono ar-rashid al-mu'in alebe ni kuma kanu fo anyana nunu ye lazumundi ngani ya konna lage ina ye ka fo aye fara nyogo ngalike suna afo seli suna bela jelena aga kuma konna na wi folo min sora akono sunanu hasura ba'da alwafiya ko seni sunate dore asura ba'da alwafiya bi faga mun foya no wafiya te dore kiga na iga sura kala yani ba'da alfatiha qira'atu sura aw aya ba'da alfatiha kika nga suran kala iklalen koroko fatiha kalanna ka suran kala walma aya oye seli suna gelendoyi don mo be mo fo o fana kitila fahiya sunnatun fi haqqi al-imami
awil fazi ko oye sunna ye jon hakela al imam almani awil fazi walma mogo kelen selibaga almani walma mogo kelen selibaga o be mun yira ana amma al ma'mum ye jon ye mogo be ka mogo min laseli ibina ye k'a fɔ ko o tɛ sunna ye ale ka hakɛ la ka d'a kan ale bɛ tugu a ka imam de kɔ suran kalani walima aya fatiha kɔfɛ a ɲinilen don alimami de fɛ walima kelenna selibaga amma al-ma'mum fa yusannu lahu al-insat fi salati al-jahariya mɔgɔ min bɛ ka seli mɔgɔ kɔfɛ ale ka hakɛ la a ka kan ale ka i daje de tuma min na seli minnu ni kalan bɛ kɛ ka i kan kɔrɔta n'a ye i n'a fɔ an b'a kalama cogo min na an ka seli farida 5 seli dɔw bɛ yen nɔ gindo i bɛ kalan kɛ olu la gindo la inshallah sharhu bɛ na kɔfɛ dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ kalan k'o la bange la mɔgɔ min bɛ ka seli mɔgɔ kɔfɛ ko e ka hakɛ la ko sunna de don a ɲininen don e fɛ e k'i daje kuma min na ni aw bɛ ka seli kɛ seli min na ni kalan bɛ kɛ ka bange wa tustahabu lahu al-qira'a fi siriya nka n'a sɔrɔ i bɛ ka seli la seli min ni kalan bɛ ka kɛ gindo la ko a kanunen don i k'i daje yani nin ye mɔgɔw ka hakɛ la mɔgɔ minnu bɛ ka seli mɔgɔ kɔfɛ nka mɔgɔ min kelen bɛ ka seli ani alimami ko a ɲinilen don i fɛ fatiha kalalen kɔfɛ i ka suran dɔ kalan walima aya suran kalani fana dɔnnibagaw ma ɲinini k'a la a kɛra suran kelen ye walima a kɛra suran 2 ye walima hali aya a jɛyana walima a surunyana dɔnnibagaw b'a ɲini fɛ k'i k'o kalan fatiha kɔfɛ kama la yaduru ziyada ala sura wala tikraruha wala yubni tikrarul fatiha anha ko ina fa ya fɔ cogo min na baasi t'a la hali ni ye dɔ fara suran kan k'a kɛ suran 1 suran 2 suran 3 ko mɛ fana mɔgɔ minnu b'a jigiya k'a fɔ ko n ye fatiha kalan a y'a fɔ arakan fɔlɔ la arakan filanan fana bɛna fatiha kalan ko la ko a ɲini don i fɛ o arakan 2 ninnu bɛɛ lajɛlen na a tɛ diɲɛ i ma fo i ka suran de kalan i ka suran dɔ kalan ka tugu fatiha la walima aya an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma dɔnnibagaw b'a yira an na k'a fɔ k'a minɛna ka bɔ ibnu umar la kana yaqra'u bi suratayni wa salas fi raqa an bɔra ka kuma min fɔ k'a fɔ i bɛ se ka sura 1 walima suran 2 fo ka taa se suran 3 ko ibnu umar yɛrɛ fana tun b'a a ka seli kɛ ten i b'a sɔrɔ a ka araka 1 kɔnɔna na a bɛ se ka suran 1 suran 2 fo ka taa se suran 3 la ko o si tɛ baasi ye mɛ min ɲininen don i fɛ i kɔni ka suran kalan i ka walima aya hali n'a dɔgɔyara walima n'a jɛna an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a sunna 2nan wal qiyamu laha o de ye i bɛ sura in kalan waati min na fatiha kɔfɛ o k'a sɔrɔ i jɔlen don a sabanan at-tashahhudul awwali o de ye i ka tahiya fɔlɔ kalani seli kɔnɔna na tahiya fɔlɔ kalani o fana ye seli suna gɛlɛn dɔ ye a wɔɔrɔnan a julusu li tashahhudi sani k'i sigi tahiya filanan fana kalani na ko o fana ye suna ye a wolonfilanan o de ye qawlu sami allahu liman hamdahu sami allahu liman hamda fɔli sami allahu liman hamidahu o fɔli nin fana na ale bɛ jɔn hakɛ la mɔgɔ kelen selibaga ani alimami ka d'a kan mɔgɔ min bɛ ka seli mɔgɔ kɔfɛ nin ti ale ka hakɛ la ale kan ka mun fɔ rabbana walakal hamdu ale kan ka jaabili de kɛ ale kan ka laminɛli de kɛ i n'a fɔ o ye seli musahabu ye n'ala sɔnna ma an bɛna o fana walawalali di sami allahu liman hamda o fɔli bɛ jɔn de hakɛ la mɔgɔ kelen selibaga ani alimami an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a sekina a sirru fima yusaru fihi o de ye
ka gindoli kɛ gindo yɔrɔ la ka gindoli kɛ gindo yɔrɔ la an y'o de fɔ aw ɲɛna seli 5 ninnu na an b'a ye k'a fɔ seli dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ jaharatan kalan bɛ kɛ k'i kan bɔ ni a ye nka dɔwɛrɛw fana bɛ yen nɔ kalan bɛ ko olu la ka gindo la o ye jumɛn ye amma jaharu fa mahalluhu al-awwalayani min al-maghribi wal isha'i mɔgɔ kan ka seli kalan kɛ ka bange yɔrɔ minnu na o ye fitiri arakan 2 fɔlɔ i bɛ kalan min kɛ o kɔnɔna na i kan k'i kan labɔ ni a ye wal isha'i ani safo arakan 2 fana arakan 2 fɔlɔ fana i kan ka kalan kɛ k'i kan bɔ ni a ye waraka ata as-subhi sɔgɔmada seli fana arakan 2 i kan ka kalan kɛ k'i kan bɔ ni a ye fitiri arakan fɔlɔ 2 i kan ka kalan kɛ o kɔnɔna na k'i kan bɔ ni a ye safo fana arakan 2 fɔlɔ fana i bɛ kalan kɛ k'i kan bɔ ni a ye waraka ata as-subhi ani sɔgɔmada seli arakan 2 ninnu de ye bange yɔrɔ a fɔ bange yɔrɔ ye yani n'i bɛ kalan minnu kɛ a kɔnɔna na i kan ka kalan kɛ k'i kan labɔ na a ye amma sirru i kan ka kalan kɛ ka a gindo yɔrɔ minnu na olu ye jumɛn ye fa mahalluhu salatu zuhri wal asri wa kullu rak'at al-awakhir min as-salawat al-khams o ye tileganfɛ seli fana seli ani lansara seli olu bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ ka i kan labɔ ni a ye a fɔ olu kalan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gindo la afwan olu kalan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gindo la seli fana ani lansara olu kalan bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gindo la yani i bɛ kalan minnu kɛ olu kɔnɔna na i b'o k'i kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n ko arakan fɔlɔ a fɔ arakan 2 fɔlɔ fitiri la i kan bɛ bɔ n'o ye maintenant arakan laban min bɛ fitiri la o bɛ kalan gindo la arakan laban fitiri la kalan bɛ k'o la gindo la wa o cogoya kelen na fana safo o arakan 2 laban fana o kalan bɛ kɛ gindo la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma wa o cogoya kelen na seli suna 10 na o de ye kullu takbiratin fi salat Allahu akbar fo fɛn o fɛn min ye seli kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ye suna ye illa takbiratul ihram fo n'a kɛra Allahu akbar fɔlɔ ye Allahu akbar fɔlɔ mana bɔ a la Allahu akbar fo fɛn o fɛn bɛ seli kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ye suna ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma an ko seli suna dɔnnibagaw y'a jate ka taa bila jate da 10 na 10 bɔɲɔgɔnko a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye qira'atu suratin aw aya ba'da al-fatiha o de ye i ka sura dɔ kalan walima aya fatiha kalanin kɔfɛ a kɛra aya surumani ye walima a kɛra suran surumani ye walima hali n'a jɛna n'a ka di ye suran 1 suran 2 basi fosi t'o la wa basi fɛnɛ t'a la i ka suran 1 fɛnɛ taa ni ka segin i ka seli bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basi t'o la misaliya la i ka kuluwalaw kalan arakan fɔlɔ la kana n'a ye 2nan na kana n'a ye 3nan na basi fosi t'a la sariyatigiw bolo wa o cogoya kelen na fana n'a ka di e bɛ se ka kalan kɛ ni suratul baqara ye ka ala imran fara kan ka tila ka dɔwɛrɛ fara kan sariyatigiw ko basi fosi t'a la min kɔni laɲininen don e fɛ i ka fɛn dɔ kalan a kɛra sura ye walima aya ye fatiha kalalen kɔfɛ a filanan alqiyamu laha i bɛ sura ye walima aya in kalan tuma min na o k'a sɔrɔ i jɔlen don a sabanan at-tashahhudul awwal o de ye tahiya fɔlɔ kalani seli kɔnɔna na o fana ye seli sunna gɛlɛn dɔ ye a naaninan al-julusu lit-tashahhudi k'i sigi i bɛ tahiya kalan tuma min na o k'a sɔrɔ i sigilen don yani e bɛ se ka i jɔ dɔrɔn k'a fɔ k'i bɛ tahiya kalan la tahiya bɛ kalan jagoya la o k'a sɔrɔ i sigilen don
at-tashahhudu sani aduruna o de tahiyya filanan kalani tahiyya filanan fana bi kalan kuma min na o k'a sɔrɔ i sigilen don al-julusu lit-tashahhudi sani o de ye a wɔɔrɔnan ye tahiyya filanan i b'a kalan waati min na a ɲinilen don i fɛ a k'a sɔrɔ i sigilen don a wolonfilanan qawlu sami Allahu liman hamdahu sami Allahu liman hamdahu fɔli sami Allahu liman hamdahu o bɛ kɛ kuma jumɛn na n'i bɛna i kimiriku minɛ sami Allahu liman hamdahu fɔli o ye sunna ye n'i bɛna i kimiriku minɛ an y'o de fɔ nin sami Allahu liman hamdahu fɔli a ka mɛn mɔgɔ de ma mɔgɔ min bɛ ka seli a kelen na walima alimami amma mɔgɔ min bɛ ka seli mɔgɔ kɔfɛ ale tɛ sami Allahu liman hamdahu fɔ ale bɛ mun de fɔ ale b'a fɔ rabbana walakal hamdu ale bɛ lamɛnni de kɛ ni imamu ye ka sami Allahu liman hamdahu fɔ ale de bɛ sɔrɔ ka jaabili kɛ sami Allahu liman hamdahu jumɛn kɔrɔ jumɛn yɛrɛ de b'a la kɔrɔ de ye ko ala ye mɔgɔ mɛn walima ala ye mɔgɔ jaabi mɔgɔ min ye a tanu yani a bɛ fɛ k'a f'i ye selibaga e min bɛ ka ala tanu e min bɛ ka ala wele ala tulo b'i ka welelikanw na wa ala b'i ka welelikanw jaabi sisan nɔ e mɔgɔ min bɛ alimami kɔfɛ sisan nɔ e de bɛ sɔrɔ ka jaabili kɛ e bɛ mun fɔ rabbana walakal hamdu ala an b'i tanu ala an b'i barikada i bɛ ala barikada mun na ala min sɔnna ka e bilasira k'i kanda ka bila bato in kɛli la ka d'a kan mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ ala ma kunnadiya d'olu ma ala ma bɛnsema d'olu ma ala ma u kunnadiya ka bila bato in kɛli la donc ala sɔnna ka e min kunnadiya ala sɔnna ka hinɛ ka fɔnisiri e min na ka i bila bato in kɛli la ka bato in kɛli nɔgɔya i ye kɛnɛya kɔnɔna na ka limaniya d'i ma ka kɛnɛya n'a fanga d'i ma e fana bɛ ala tanu o kan donc mɔgɔ min bɛ ka seli alimami kɔfɛ ale bɛ jaabili de kɛ o ye seli kanumanfɛnw ye na ala sɔnna ma an ka sigida nataw an da bɛ se o ma nka mɔgɔ min kelen bɛ ka seli walima alimami ale de b'a fɔ sami Allahu liman hamdahu donc o fɔli ye sunna ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a seekinna a sirru fima yusaru fihi i ka gindotaw gindo ka gindotaw gindo yani seli minnu na ni kalan kan ka kɛ gindo la a kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na fitiri arakan fɔlɔ ani safo arakan fila fɔlɔ ani safo arakan fila fɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen kalan kan ka kɛ gindo la olu bɛɛ lajɛlen kalan ka kɛ afwan olu bɛɛ lajɛlen kalan kan ka kɛ bange la fɔlɔ la siɲɛ dɔ in na an ye jaharu de fɔ olu bɛɛ lajɛlen kalan kan ka kɛ bange la maintenant sisan nɔ fɛn min ye fitiri arakan laban i bɛ gindoli kɔ o la ani lansara ani seli fana olu bɛɛ lajɛlen kan ka gindo donc ka gindotaw gindo o ye seli sunna ye wa jaharu fima yujharu fihi ka kalan kɛ ka bangetaw bange yani seli minnu na ni kalan kan ka kɛ olu la k'i kan kɔrɔta i k'i kan kɔrɔta olu la o fana ye seli sunna ye n'o de bɛ tali kɛ fitiri arakan fila fɔlɔ ani safo arakan fila fɔlɔ ani sɔgɔmada seli arakan fila olu kan ka kalan ka bange an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a tanna kullu takbiratin ba'da takbiratul ihram Allahu akbar fɔ fɛn o fɛn bɛ seli kɔnɔna na n'a ma kɛ Allahu akbar fɔ fɔlɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye sunna ye yani Allahu akbar fɛn o fɛn bɛ seli kɔnɔna na Allahu akbar fɔlɔ yɛrɛ mana bɔ a la ninnu bɛɛ lajɛlen ye sunna ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma ninnu de ye seli sunna ye ni an b'a fɔ al-sunanul mu'akkada sunna 10 ni sunna minnu n'u ka gɛlɛn kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ fɛnw de don ni a bɔra i ka seli la i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la dilancogoyaw de b'a la ni ala sɔnna ma an ka sigida nataw an da na se olu ma k'a daminɛ sujudu sahawi la sujudul qabli ni sujudul baadi ni ala sɔnna ma sigida nataw an da na to olu la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma bi ni ne kun bɛ tali kɛ bi walanda la an b'a jigiya k'a fɔ a ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ kɔrɔfɔ ninnu na
ni ala sɔnna ma ni waati na an na nɛgɛjuru sira labila aw ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn fo ani n'a sɔrɔ aw ye faamuyali minnu kɛ an ka walanda ninnu kɔnɔna na ani n'a sɔrɔ ɲininkali minnu bɛ aw bolo an kɔni ye kalandenw ye ni ala sɔnna ma ni minnu jaabili nɔgɔyara an ma ayiwa ni min fana gɛlɛyara ma an karamɔgɔw bɛ yen nɔ ni ala sɔnna ma an na se olu ma u na walawalali di ne ni aw bɛɛ an bɛ faamuyali sɔrɔ a la aw bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92 walima 78 68 70 14 78 68 70 14 an bɛ an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw ma aw fɛn o fɛn de sɔgɔlen b'an na nin waati in na mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na jɛmukan ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye anw ni aw an bɛ se ka an ka batow kɛcogoya faamuya nɔgɔya la ani teliya la o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ aw ɲɛna sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an bɛ ka laseli kɛ gafe min na Salamu alaikum. Allo. Salamu alaikum. Kon basi ti la? Alhamdulillah. A bɛ to i tɔgɔ ni jamu? Ne bɛ wele ka fɔ Tubaakɔrɔ. Tubaakɔrɔ. Ne ba sira kan. Awɔ, ne b'aw ka émission lajɛra. A diyara n ye. Ne kɔni ne nana kuma n yɛrɛ de kan. Parce que kɔdimi bɛ ne la ne tɛ se ka seli ka lɔ ka seli. Ne bɛ sigi ne ka sigi. O kɛnɛ bɛ di Ala fɛ yen ne kɔni ne lɔ ka seli ne ye san 5 ye. Ne tɛ se ka lɔ ka seli. Bɔn ne fɛ ka ɲininkali kora min bɛ yen jabolo min bɛ ni Ala cɛ la. Ayiwa e y'a faamuya n'Ala sɔnna ma. N tɛ se k'ale taama yɛrɛ. Baasi t'a la. An bɛ an ba fo ka Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo an ba tɔgɔ la. Ni Ala sɔnna ma an bɛ tila k'a ka ɲininkali jaabi. Ka an fa fo Abilayi Sise a n'a ka denbaya an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na k'an ka foli ni waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin an ka Wudehol Islam an fa ani an karamɔgɔ Mohamed Lamin Cham an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na fo ka taa se Ustaz Alifa Jalo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Ustaz Seydou Jalo a fana bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na u n'u tɔw bɛɛ lajɛlen u bonya bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne ba i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ne bɛna weleli ka bɔ Yirimajɔ Karebugu. A bɛ to n'i ka kuma faamuya kosɛbɛ. Awɔ, an bɛna weleli ka bɔ Yirimajɔ Karebugu na. Yirimajɔ Karebugu ni. Kon baasi tɛ yen nɔ. Awɔ, an sigilen Ɲabayi la. A diyara n ye. Émission taabolo ka ɲi. Masha Allah. Ala ka faamuyali sɔrɔ. Ala ka ɲɛ mɛn cɛkɔrɔba yɛrɛ la. Amina yarabi, amina yarabi. Denbaya bɛɛ lajɛlen. Amina yarabi. An bɛ Sikasokaw teleso bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah o bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Diyara n ye. I ni baraji i ka weleli la. Diyara n ye. An bɛ Yirimajɔ Karebugu ka bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na. Sheikh Mama Famanta a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. A bɛ i n'a fɔ ale ka nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ kosɛbɛ. Salamu alaikum. Wa
Waalaikum salam. Ne fa i bisimila. Anwara. Yalo. Allo. Yalo. I tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Bisimila. Yalo. Allo, ne fa an tulo b'i la. Ale fɛnɛ ka nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ kosɛbɛ. An bi an fa ani an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Usman Madan Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Salamu alaikum. Allo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne fa i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. Allo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ne fa i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ibrahima Ndiaye ka bɔ Kayi. I diya ye Kayikaw kɔni baasi t'aw la yen. Ibrahima Ndiaye ka bɔ Kayi. I diya ye Kayikaw kɔni baasi t'aw la. Baasi foyi t'an na. Alhamdulillah, o diyara n ye. Aw ye faamuyali sɔrɔ walandaw kɔnɔna na. An bɛ ka émission lamɛn. Alhamdulillah, o diyara n ye. A taabolo ka ɲi kosɛbɛ. Masha Allah, o diyara n ye. An bɛ Ala deli Ala k'aw bolo mɛn baara in. Amin ya Rabbi. Ala ka dɛmɛw kɛ. Amina ya Rabbi. Ala Ala ka sijan ni kɛnɛya ni laban ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amin ya Allah, Ala k'o dugawu minɛ. N bɛ dugawu k'an karamɔgɔ Ala k'an mɛn an ɲɛfɛ. Amin, Ala k'o dugawu minɛ. Ala ka Ala ka denbaya kisi. Amin. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. K'an ka foli ni waleɲuman dɔn ta nin yɔrɔ in na ka ɲɛsin Kayi a n'a mara bɛɛ lajɛlen ma, ka Jamiyatu Ansarudine Islami ɲɛmaa fo Alhaji Abubakar Tarawele a n'a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen, Alhaji Ibrahim Yang Mamasal an fana b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bɛɛ n'a fɔ a tigi ka nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ne fa. Allo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Bisimila ne fa. I b'a kɛ i bɛ dɔɔnin bɔ télé mankan na, i b'i sɔ bɔ télé la dɔɔnin. An b'a ɲini aw fɛ, aw minnu bɛ weleli kɛ, aw bɛ aw mabɔ télé la dɔɔnin ka dɔɔnin bɔ télé mankan na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allo, salamu alaikum. Ale fana ka nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Jaabi. Use. Baasi tɛ yen. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. I tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ahmad Diko ka bɔ Selenge inshallah. I Diko. Jaabi. Selengekaw kɔni baasi t'u la? Baasi foyi t'u la. Masha Allah, o diyara n ye. Ala kana baasi k'aw la. Allahumma amina ya rabbi. Yarɔ ka émission min an ye nin sigi daminɛ sɔgɔmada in na ne ɲɛna kosɛbɛ. O diyara n ye. Vraiment ne bɛna faamu caman di mɔgɔw ma. Ayiwa, an mako b'a ka dugawu la n'Ala ka jɛn ye. K'i barika da k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ ka cɛsiri ni ka wulikajɔ la. Ni Ala sɔnna ma. Ka Sirfula TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo i kelen tɔgɔ la.
bela jelen ba men inshallah donc an karamogo Seydou Sharif Ousmane Madani Haidara anaka demaya ala kusabu duma amin ya Allah amin sallallahu Muhammad wa alihi wa sallim ala ko do mine ami yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn inshallah an bɛ selen ye ka bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Ahmed Diko tɔgɔ la k'a fɔ foli ni bonyamasegin o bɛ ta ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman de ma an fa ani an karamɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman y'ale de ye salamu alaikum alaikum salam ne fa bisimila i tɔgɔ ni jamu ka wele kɛ ka bɔ min Usman Konta ka bɔ Tangarebugu la ayiwa i Konta an ba bisimila a bɛ kalan kɛ Haidara kalan Sajiwaza masha Allah ala a bɛ dugawu sama ma ala ka kalanw taga ye inshallah an bɛ dugawu kɛ ala ka dɔnni nafaman di an ni aw ma amina ya rabbi amina ala ka nafa n'an ka dɔn taw ye ya rabbi amina ya rabbi amina ala ka sababu amina ala ka yɛrɛ bolo mɛn wa baara la amin ya rabbi kunta ala k'an bɛɛ kɛ milliardaire amina ya rabbi shukran shukran jazakumullah khairan ame anga salam alaikum wa alaikum salam ne fa bismillah ito wani jam ka wele ke gaboni ka bɔ Bangol la ewa bismillah ito wani ale to i ka dɔɔni bɔ tele mankan na i k'i mabɔ tele la dɔɔni a ka émission jara masha Allah i ye faamuyaw sɔrɔ o diyara n ye ne kalan bɛ bɔ Bakaradi la ayiwa an bɛ Bankɔnikaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka foli ɲɛsin an ka tele ɲɛmɔgɔyaso ma nin waati in na Alhaji Usman Sogore ani a tɔw bɛɛ lajɛlen an ka ɲinɛ an ka RT kɔ Buya Jagili Kulubali an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na ani technique membre bɛɛ lajɛlen ka taa sanfɛ fo duguma u bɛɛ lajɛlen folen bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na salamu alaikum an bɛ an ka foli ni waleɲuman dɔ ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ma Sheikh Adam Jabi ka bɔ San ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na salamu alaikum wa alaikum salam an karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Banjagara masha Allah baasi t'aw la yen kɔni alhamdulillah baasi t'an na bi kɔni o diyara n ye ala kana baasi k'an n'aw la amin bisimila sa n bɛ yɛrɛ fo inshallah foli diyara n ye n bɛ ka émission lamɛn a diyara n ye émission diyara n ye alhamdulillah o diyara n ye a ye faamuyaw sɔrɔ kɔnɔ rabi an ka karamɔgɔ tɛ se ti Sharif Ousmane Madani Haidara inshallah a bɛ foli mɛn amin ala ka denbaya bɛɛ amin ya rabbi sigamari de tija turune na ya rabbi ala ka ɲuman sigi amin ya rabbi ala ka wasa amin ya rabbi a kɔrɔta amin ya Allah bɛɛ tɔgɔ la amin foli yɛrɛ fo foli diyara n ye muso baarakɛla bɛɛ b'u fo bɛɛ bɛ foli mɛn inshallah n ka ɲɛmɔgɔba a jigiba n b'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa bɛɛ bɛ foli lamɛn foli dɔn ali cani baraji inshallah an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin Banjagara a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma Jamiyatu Ansar Dini Islami tɔndenw diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen o mana kɛ diɲɛ fan o fan an b'u fo kɛnɛ in kɔnɔna na ka dugawu k'u ye k'a fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye ka an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sharif Ousmane Madani Haidara an b'a fo sanga ni waati bɛɛ lajɛlen
ka duwawu k'a ye ni ka tila ka duwawu ɲini a fɛ an bɛ nin baara ninnu fɛn o fɛn na nin bɛɛ ye ale sababu ɲuman ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne fa bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Saka nara kuma don ka bɔ Moti mara la. An karamɔgɔ Saka bisimila. Moti kaw kɔni baasi t'aw la? Bɛn ko an bɛ émission nin lamɛn a ka d'an ye kosɛbɛ. An b'a fɛ k'aw foli k'aw waleɲuman dɔn. Foli diyara an ye kosɛbɛ. Foli belebele y'aw yɛrɛ de ta ye. An tɛ a ka baara ɲuman na Ala ka silamɛya sabati. Amina ya rabbi, Ala ka duwawu minɛ. An tɛ an baara an ka se. Foli diyara an ye. An bɛ Moti ka bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la. Moti Jamiyatu Ansarudine Islami tɔndu bɛɛ lajɛlen bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na. A Sheikh Mohamed Kɛlɛkulu Kulubali an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. K'a fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye. An bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an karamɔgɔw ma. Ka d'a kan olu de sababu la bi an bɛ sigi kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. An b'a ɲini welekɛbagaw fɛ ni maa minnu bɛ weleli kɛ u ka dɔɔni bɔ tele mankan na ni k'u sɔn bɔ tele la dɔɔni. Salamu alaikum. Allo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne fa bisimila i tɔgɔ ani jamu. Sɔgɔmada foli don. Ayiwa foli diyara an ye. An tɔgɔ ye Musa Buware. I Buware ka wele kɛ ka bɔ min? Inshallah ka wele ka bɔ Sikaso. Sikaso. Weleli diyara an ye. Inshallah. A ye dɔɔni faamu sigi la kɔni. Kosɛbɛ caman ba de faamuna yɛrɛ biizinillah. Alhamdulillah o diyara an ye. Inshallah a ka baara taabolo bɛɛ lajɛlen ka d'an ye. Ayiwa alhamdulillah an mago b'a ka duwawu la hali. Tini sun lajɛ su ni tile bɛɛ lajɛlen na inshallah. O diyara an ye o diyara an ye. Ka baarakɛla bɛɛ fo. Inshallah o bɛɛ bɛ foli mɛn. Ala ka barika don baaradaw bɛɛ la. Amin ya Allah amin. Ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Amin amin. Ka bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ fo karamɔgɔ n'a ka denbaya. Ka fara aw baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ Ala k'aw yɛrɛ sago d'aw ma inshallah. Amin amin Ala k'o duwawu minɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Foli belebele ye aw yɛrɛ de ta ye. Ka d'a kan n'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi ni lajɛlibaga t'a la a dɔw la kuma dɔw la i b'a ye an fari bɛ faga. Foli belebele ye aw yɛrɛ de ta ye aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na n'aw ka timinandiya la. Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne fa bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? O tɛnɛntɔ ka wele ka bɔ Kabaya. Kabaya. Awɔ. I tɛnɛntɔ. Baasi t'aw la yen kɔni? Baasi foyi tɛ yen an b'a la tɛmɛ. Alhamdulillah o diyara an ye. Bisimila. A ka émission kɔni Ala bɛ tiɲɛ na kɔni a ka ɲi yɛrɛ de. Alhamdulillah Ala ka diya Ala ye. Amina yɛrɛ a ka ɲi wa a ka fisa nin y'a to mɔgɔ caman bɛ dɔ faamu diinɛ dɛ. Laɲini y'o de ye. Mɔgɔ caman bɛ sɔrɔ i b'a dɔn a bɛ maloya ka taa ɲininkali dɔ kɛ n'a ye siri fila sigi a b'a ye. Siga t'a la siga t'a la. Ala k'aw sara n'a hɛrɛ ye. Amina ya rabbi. An b'an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ. Ale ka foli ti ban. Ne ye Alhaji Serifu Usumani Madani Haidara ye. Haidara. I yɛrɛ foli don kosɛbɛ. Foli diyara n ye i tɛnɛntaw. Inshallah k'i sara. Amin ya Allah. Wa alaikum salam. An bɛ Kabayaka bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɛnɛntaw tɔgɔ la. K'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an fa ni an karamɔgɔ de Seyid Serifu Usumani Madani Haidara. Ala ka sara ni hɛrɛ ye, Ala ka sijan ani kɛnɛya di an ma. Ni Ala sɔnna ma an na nɛgɛjuru sira ɲɔngiri nin yɔrɔ in na.
an ka musokɔrɔba mɔgɔ fɔlɔ min bɔra ka weleli kɛ Sikaso hakila ye ɲininkali kelen kɛ n'o de bɛ tali kɛ ko ala kɛlen bɛ ka a lajarabi ni kɔdimi ye ko a bɛ san damadɔni bɔ nin waati in na a bɛ seli nka sigilen de bɛ seli an b'a dugawu fɔlɔ ka dugawu de kɛ an ba ye k'a fɔ ala ka kɛnɛya di ani a ma bana min b'a la ya rabbi ala ka bana in ala ka wuli ala ka kɛ jurumu kafari ye fɛn min ye a ka ɲininkali ye an b'a fɔ an ba ɲɛna seli cogoya dɔnnibagaw fɛ yen nɔ a bɛ taa fo 7 bɔɲɔnko an ka alisilamɛya diinɛ ye kodɔn diinɛ de ye hakili diinɛ de don diinɛ tɛ silamɛ yamaruya ni foyi ye f'i ka sɔrɔ a ka hɛrɛ de b'a la wa diinɛ tɛ gɛrɛntɛ fɛ a t'i bila foyi la fɛn min n'i tɛ se a la donc sariyatigiw bɛ a fɔ an ɲɛna mɔgɔ b'i jɔ k'i seli kuma min na n'a sɔrɔ a fanga b'i la amma ni bana nana i n'a fɔ an b'a yafɔ cogo min na k'a fɔ kɔdimi de b'a la a tɛ se k'i jɔ ka seli sariyatigiw bɛ sɔn nɔgɔya kɛ k'a fɔ baasi fosi t'a la i bɛ se k'i sigi k'i seli an ba bɛ se k'a sigi k'a seli baasi fosi t'a la sariyatigiw ka kumakan na seli cogo 7 de bɛ yen nɔ mais ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ nataw an n'a a 7 bɛɛ walawala donc an b'a fɔ an ba ye k'a ka seli baasi fosi t'a la an bɛ dugawu de k'a ye ala ka kɛnɛyaw sabati ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de ɲɛmadalen b'an na nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na l'enseignement du vendredi a sigira Shirifila TV jabarani fɛ aw ni aw an bɛ se k'an ka bato kɛcogoyaw faamuya nɔgɔya la ani teliya la nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an fa de ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka sijan ani kɛnɛya di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u kalifa ala la ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ k'an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn k'a kurakura k'a kɔsegin lajɛlibagaw yɛrɛ ma n'i y'a mɛn an bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi filɛlibagaw de b'an na donc foli bɛ belebele ye olu de ta ye ka dugawu k'u ye k'a fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ala ka se ka an ni sababa bɛn fɔtaw la ani kɛtaw la ni ala sɔnna ma an sera ka fitinin min fara ɲɔgɔn kan bi ka lase aw ma o de tun bɛ tali kɛ nin na i n'a fɔ don o don an b'a fɔ ye cogo min na an bɛ walanda minnu lase aw ma n'i ye gafe la i ye gafe min ni a bɛ fɔ suratu tafaqquh fil ibada i bɛ nin walanda ninnu walawalalen sɔrɔ a kɔnɔna na ka sogolon nɔgɔya la ani lafiya la a Sheikh Adam Jabi ale ka walafilen de don an b'a yɛrɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na ka waleɲuman dɔn a ka lamɔliko ɲuman na ani a ka kalanko ɲuman na ka d'a kan ale fɛnɛ de sababu ɲuman na an bɛ se ka sigi aw ɲɛfɛ tan ka nin kuma ninnu ka nin laseli ninnu kɛ donc an bɛ ala deli sijan ni kɛnɛ ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka san bɛɛ lajɛlen fo Sheikh Adam tɔgɔya la k'a fɔ aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum